An denw bɛ maninka bugu bi. Aw ni yankuma ne ni maanaw. Bi ta ye tigɛdɛgɛ sɛlama ye. Sɛ gansalama tɛ dɛ, a jeninen ale kasani de wulilen don a kunna. Aw bisimila. An ka da sigilen ta kan, an bɛ ji kari bɔɲanko k'a la ka sɔrɔ k'an ka tigɛdɛgɛ ta k'a k'a la sa. Ne ka tigɛdɛgɛ min n'a fɔ kuyɛriba ɲɛ 3 bɔɲanko, ale bɛ maa 4 bɔ. An ka tigɛdɛgɛw bɛɛ kɛlen ɲuman la, an bɛ kɔgɔ dɔɔni fara a kan. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni walasa a ka ɲɔgɔn bila jikala in na. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a ye ɲɔgɔn bila. An bɛ tomati den kelen k'a la ani jaba kumaba den kelen. O kɔfɛ dɔɔni dɔrɔn, an bɛ lɔgɔti fana fitinin fara a kan, i n'a fɔ kuyɛriba ɲɛ kelen bɔɲɔgɔnko. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na f'a tulu ka bɔ. N'a sɔrɔla i ka tigɛdɛgɛ tulu bɔ man di, i bɛ se ka tulu fitinin fara a kan. An ka sɛ jeninen ɲuman, i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na, ne ye n ka sɛ de jeni dɛ, sabula an mago de bɛ sisi kasani na o. Dɔw bɛɛ tɛ se ka kɛ tigɛdɛgɛ jalan ye. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ ka ji litiri 1 bɔɲɔgɔnko k'a la. O kɛlen min kɛ, an bɛ sɔrɔ ka na legumu fara a kan, i n'a fɔ karɔti, supɔmu ani forondobani den 2. Komi maninka ko don, ne b'a dɔn gɔyɔ tɛ b'aw bolo, aw bɛ se k'o fara aw ta kan. An bɛ laurier bulu 2 bɔɲɔgɔnko fara a kan, o kasani bɛ wuli a kunna. An bɛ barama da jɛngɛ a da la ka sɔrɔ ka n'an ka nakasatigɛlanw susu ɲɔgɔn na sa. Pɛrisili dɔɔni talen don an fɛ, layi kun 4, poivron dɔɔni, kɔkɔ, poivre kisɛ hakɛlama, coriandre kisɛ, ale ka di kosɛbɛ sɛmanfɛnw na. An ka kɛfɛnw nugulen, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an ka da fana ji jiginna kosɛbɛ. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ k'an ka kɛfɛn ninnu k'a la sa. Ale de bɛna a kasa tigɛ ne ni maanaw. Nin min dilantɔ filɛ, n'i ye nin sɔrɔ maloto kɛrɛ la, i b'i nɛn kunu k'i dalangolo to. An bɛ barama da jɛngɛ a kɔrɔ dɔɔni f'a ka s'a hakɛ la, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Nin y'an ka na selen ye. Ayi, ne ni maanaw, i bɛ nin de dun kɛ fo i yɛrɛ t'a dɔn i bɛ min kɛ. N'a y'i ja, i bɛ se ka gamugu dɔɔni fara a kan walasa a ka se ka dunya i bolo. Nka ne ma foyi den kelen fara n ta in kan, ne y'a tobi f'a ji ka ja dɔrɔn. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a partager aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ. Nin kuma ni ɲɛnafin kun y'aw minɛ fana yɔrɔ, aw bisimila.